mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw fɔ ye an bɛ sigidolo émission kɛnɛ de kan bi artiste minnu b'an bolo yan n'o ye Sadio Sidibe ale ni 1P ni bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn 1P la tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye à l'état civil Siaga Sangare olu de b'an bolo kɔrɔ yan bi a y'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni show kan ale ni mali kunnafoni.net Sadio ala i nana an ka wele jaabi o diyara n kosɛbɛ a diyara n yɛrɛ fana ye kojugu ok i bɛ se k'i présenter an filɛbagaw la gonga o ye wajibi ye hali ni ko diɲɛ bɛɛ b'i dɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ yen o t'i dɔn n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Maria Sidibe dit Sayon ka bɔ Kita Biriko bi kɔni ala y'an garisɛgɛ don ɲɔgɔn na n ka foli bɛ bɛɛ ye n'an filila kuma daminɛ n'a laban u ka hakɛ to an bɛɛ ye denmisɛnnin ɲɔgɔn kan faamuyali sɔrɔla la Maria Sidibe dit Sadio 1P i bɛ se k'i présenter an filɛbagaw la bon ne Siaga Sangare à l'état civil alliance 1P alias 1P ok Sadio naam comme i yɛrɛ delila ka tɛmɛ an ka plateau kan a ka ca n bɛ fɛ i ka donna a cappella dɔ k'an ye an ka se ka dɔn studio in bɛɛ ka se ka dɔn k'a fɔ ko Sadio Sidibe de b'an bolo yan bi o man gɛlɛn tɔɲa badenu yo kunaya dakan ye balima luwi na i ma sabali kona ma fɛngaw la sanuntigiya ma konanya cɛfɛn tɛ woloden mɔlutigiya ti konanya dunuya fa ni farale alala ala ka bɛɛ sɔn den na amina yarabi ala ko duwawu minɛ Sadio an bɛ taa 1P fan fɛ 1P an bɛ fɛ ka dɔn i nana musique la cogo di bon musique ka di ne depuis n ka dɔgɔ depuis n fitinin ne musique ka di bon n bɛ kɔrɔbalenw lamɛn n bɛ an baw lamɛn Tanti Umu Sangare Sadio yɛrɛ b'o la depuis n fitinin musique ka di n ye quoi depuis fitinin a ka di an bɛ don min na ko bi album ou bien single joli b'i bolo sugu la bon n ye album kelen kɛ morceau 16 ka mixtape dɔ kɛ morceau 10 mixtape morceau 10 awɔ bon n ka morceau laban dɔ bɔra kɔsa in na halisa an bɛ mixtape dɔ préparation na ni ala sɔnna janvier kɔnɔ n bɛ na n'o ye e yɛrɛ bolo i dɔnna ni son jumɛn yɛrɛ de ye bɛɛ ka fɔ ko 1P o kɛra ni son jumɛn de jugu ye juguya ka min fɔ ne y'o mɛn mɛ n tɛna fɛn fɔ faden ye fadenya ka min fɔ n y'o fana mɛn mɛ n tɛna fɛn fɔ saba miniɲan 1P ɲinan ne jugu b'i karame de sa kunu sa 1P ɲinan bɛ jugu dɔ faga de e b'a fɔ ne tɛ kɛ fɛn ye ja e kɛra ala ye k'i sigi ko ne tɛna taa ɲɛ ja i kɛra kira ye ko ɲɛ ala mɛ ne mɛn ŋaniya jugu i seere i yɛrɛ ye u ye jakuma de sarakan togo la a yɛrɛ tɛ fɛ a ka tigɛ bilen Sadio i ma ye a bɛ cogo di a ka ko bɛ cogo di den don e b'a kalama a taabolo ka ɲi dennaŋolon tɛ fila la sa blogu tɛ a bɛ se ka kɛ a man di mɔgɔ min u b'a fɔ k'a man ɲi mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye sinon bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ tiɲɛ na tan de don et puis a ka dɔnkili tan de kelen t'a jɛ waaw Sadio e ka actualité ko bɛ cogo di album kura bɔra wa i tɛ kuma bamanankan na Sadio i ka ko bɛ cogo di album kura bɔra album kura bɛ sen na ou bien album kura de bɔra album kura bɛ sen na ma scène kan dɔɔni quoi ne ka album kura bɛ sen na a bɛ sen na komi album tɛ bɔla bilen mɔgɔ ye fɛn dɔ de kɛ la album tɛ bɔla parce que producteur tɛ bɛɛ b'i yɛrɛ de produit i b'a kɛ i bɛ se ka dan yɔrɔ min na sinon album bɛ n bolo a bɛ sira la hakili la waati dɔ la n tun y'a kuma fɔ mais ni ko dabiriliw bɛnna n fana ye n ka album datugu a dayɛlɛntɔ dɔ kana wuli ni n ta ye sinon a bɛ sen na ala ka diɲɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma ni ala ye 2023 jira an na mɔgɔw tolo famalen don ma dɔɔni n bɛ na n kanubagaw ɲɛnajɛ ni ala sɔnna ma ok an balima mali kunnafoni lajɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni show kan Sadio ko album kura dɔ b'a bolo ala
ala ka 2023 yira Gonga, ala amina ka shi rabi. fara Amin. ala ka an shi jɔ ka 2023 kɔnɔ Amina rabi. ala ka an si tɛmɛ ala Amin. Sadio Nam. o kɔfɛ projet jumɛn de b'i bolo album ta ko kɔfɛ Akasiya. An bɛ don min na komi an bɛ jamana min kan. Mɔgɔ ka ɲi kɔnɔma ka to. I b'a fɔ k'i b'a fɛ ka nin kɛ. A bɛ komi mɔgɔw bɛ ka payoti dilan a bɛ fɔ cogo di bugutufa. N'o bɛ ka dilan. Ne bɛ n bolo fa ka bin da. O ye boloɲɛ kelen mɔgɔ dɔ bɛ ka boloɲɛ 2 sama. A so tɛ tuba. O de la n b'a fɛ ka n ka projet to n kɔnɔ sinon n delila ka n ka projet fɔ yan. Mais a fɔ ni bi cɛ n ye an ka se fɛn fɛn min nɔfɛ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ donc mɔgɔ dɔw kungo ti ɲɛ fɔla projet min bɛ n bolo a ka ca a ka ca baara kɔnɔna bɛ yen n b'a fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ o bɛɛ bɛ yen mais an ka nin ko in to n kɔnɔma sa parce que dɛmɛbaga tɛ mɔgɔ la bi ala min ni dɛmɛ ne poyira ni min o de ka ɲi awɔ ala ka dɛmɛ de ye dɛmɛ ye halisa ala ka dɛmɛbagaw caman di 1P i ye sakunusa i y'o da i ko album i ye album kelen bɛ yen mixtape fana bɛ yen nɔ maintenant e bolo donc e yɛrɛ bɛ e bolo cogo di producteur ko ta fanfɛla comme Sadio bɔra k'a fɔ producteur tɛ Mali kɔnɔ e yɛrɛ bɛ k'i ka carrière kɛ cogo di tiɲɛ no ne b'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan mais alhamdulillah bi ne n ka baara sababu la dɔ ye n ka musique ye a diyara ye ale ye n ta studio la a bɛ baara kɛ n ye fu awɔ an ka foli b'o donc n tigi bɛ k'ale ka n'ale bɛ ka baara kɛ hali sisan Isa Ken an ka foli b'a ye halisa ala ka nin ɲɔgɔnnaw Isa Ken ɲɔgɔnnaw caya min bɛ se ka rappeur denmisɛnninw dɛmɛ artiste denmisɛnninw dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na 1P e b'i ka inspiration sɔrɔ cogo di ne ka inspiration bɛ na cogo caman na dɛ hali an sigilen filɛ yan sisan nɔ ko dɔw bɛ se ka kɛ yan an bɛ wuli dɔrɔn an bɛ taa kɛ dɔnkili ye dɔnkilidalaw normalement o de ta ye bon an ka inspiration bɛ na position caman yɛrɛ la ok 1P kuma tila e la fɔlɔ dɔnkilidala b'aw ka famille la dɔnkilidala t'an ka famille na fulaw a y'a t'an ka famille na i bɛ fila ka mɛn sinon Sadio ne tɛ fila ka mɛn dɛ an ye Bamakɔ filaw ye min daminɛtɔ filɛ nin ye an ka taa fɛ sinon ne kɔni bɛ fila ka mɛn Sadio gonga Sadio ne bɛ fila ka mɛn koyi o ka ɲi ka dɔ fɔ wa awɔ ka dɔ fɔ wa 1P i bɛ ka ne lajɛ dɛ o tɛ i b'a dɔn question bɛ nale yan an ka taa e b'o dɔn wa non n t'o dɔn an y'a réseaux sociaux kan i ni Prince Jalo awɔ n kɔrɔkɛ voilà i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i kɔrɔkɛ don voilà musique kɔnɔna na même dans tout quoi a ka relation bɛ cogo di bi puisque an y'i mankan mɛn sur une antenne i ye révélation dɔw kɛ tiɲɛ no e bɛ se k'i jumɛn de fɔ an ye o la bon n kɔrɔkɛ de don dɔrɔn c'est tout a banna i kɔrɔkɛ de don c'est tout a banna donc il y a fouille quoi bon tout est rentré dans l'ordre non a n'o fana tɛ kelen donc foyi tɛ yen mais a ma fɔ ko fɛn bɛ yen mais a bɛ cogo di a ka relation bɛ cogo di relation bɛ yen relation bɛ yen toujours a ma e ka dɔnkili ta bilen bon a b'ale de bolo yen sa a b'ale de bolo halisa ala ka bɛn to Sadio an t'a fɔ ten awɔ halisa ala ka bɛn to amina rabi amina Sadio ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn parce que Sadio est une danseuse à la base dɔnkɛla de don hali sisan i b'a dɔn n'i ye Sadio yɛrɛ sigilen i b'a dɔn k'a fɔ ko elle tient encore ayi Sadio ɲininkali don kɛ an tɛ ɲɔgɔn ɲininka i b'a dɔn k'a fɔ ko c'est une danseuse donc a ye dɔn kɛ ka na bɔ dɔn na dɔnkilida ngonga Sadio ngonga in yɛrɛ ye jumɛn ye filakan de don e fɛ k'anw ye fila furu de a mana kɛ cogo cogo an bɛ kelen kelen ni mɛn kelen kelen wala diyara ma o t'i ka kan ye o bila an ka tɛmɛ n'i ka kan ye Sadio naamu e ka album kɔnɔna na i n'a fɔ i ye kɔnna da
kona ti album kɔnɔna na dɛ kona bɛ n ka troisième album o bɛna kɛ o de kɔnɔna na maintenant e ka kona inspiration sɔrɔ la cogo di a fait vécu de wa ou bien a bɛ cogo di a ko kɛra e yɛrɛ de la non a ma kɛ n na a ma kɛ mɔgɔ la n ka du kɔnɔ mais n y'a ye mɔgɔw la sigida la ka ye mɔgɔw la dugu kɔnɔ ka ye mɔgɔw la jamana kɔnɔ dɔnkilidala tɛ fɛn dɔ kuma dɔ fɔ k'a kɛra i yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ i b'a jateminɛ de min bɛ sigida la min bɛ duniya kɔnɔ i bɛ miiri ni o de ko ɲɛfɔ konaya hakilina nana ten ne mais ma dɔnkili ni ka da ka miiri so kɔnɔ dɛ kona nin bɛ anw ka dugu la dɔnkili kɔrɔba de don ne yɛrɛ y'a yɛlɛma ka kɛ n ta ye sinon a version yɛrɛ bɛ yen o y'an ka dugu la dɔnkili kɔrɔba ye n bɛ se ka miiri ka dɔ de fara kan sinon dɔnkili kɔrɔ de don parce que ni den t'i bolo i tɛ lafiya mɔgɔ hakili tan kɛrɛfɛ n'i ye diɲɛ sɔrɔ i ma den sɔrɔ dɔ de b'i jɛ i mana sa i bolola fɛn mɔgɔ dɔw b'a ta min t'i sagona mɔgɔ ye mais ni Ala ye den d'i ma hali n'u ko k'u bɛ dɔ minɛ i den na cogo cogo dɔ na to a bolo den yɛrɛ de tiɲɛ original ye sinon nafolo tɛ tiɲɛ den de tiɲɛ voilà donc den ka di adamaden ma masaramani mana den ma Ala sara tɛ mɔgɔ si bolo a ye koba de k'i ye cɛw fana bɛ yen ka muso furu san caman Ala ma den d'a ma balimamuso hakilintanw ni buran dɔw bɛ minnu ka faamuyali ma taa la ko la u b'a fɔ k'a ka muso wɛrɛ ta sinon ka taa si to o de bɛ kɔnɔ in kɔnɔ ok faamuyali sɔrɔla o la ani i ka kokoyo awa kokoyo ye donso fɔli de donso fɔli de kokoyo ye kokoyo ti da nantan na donso bɛɛ b'a dɔn donso ye min ye donso bɛ adamaden na a bɛ jinɛ la mais n ka dɔnkili da jinɛ donsow de la ma da adamaden donso la o acapella ka ɲi donc an sigilen don ka ɲɔgɔn kɔnɔ awɔ cɛna bitanda dugu tilalen don subalu tɛmɛ kuma sera gengerele dugu tilalen ye ŋunukan ye kɔrɔna simo dugu tilalen don jinɛlu tɛmɛ kuma sera konayi ma sera kogoyo ɲɛ imba cɛnayi ma sera kogoyo ɲɛ imba jinɛlu kogoyo ma tulonkɛ voilà i b'o de nɔfɛ o ka di n ye dɛ ne t'a dɔn mun yɛrɛ de ye musique in diya ne ye quoi mɔgɔ b'a dɔn ni jinɛ b'i la Sadio an bɛ tila ka t'o kuma fɔ kɔfɛ bon mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ jinɛ tɛ mɔgɔ min na mɔgɔ tɛ diɲɛ na jinɛ tɛ mɔgɔ min na mais a bɛ gɛrɛ dɔ de la ka tɛmɛ dɔ kan sinon bɛɛ ni kunnafɛn de don silamɛw bɛ yen tontigiw bɛ yen mais n'i y'a kɛlen ye ko lagosili i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw de nana don fɛn wɛrɛ la réseau wɛrɛ don a kɔnɔ min tɛ jinɛ ko dɔ ye sinon jinɛ ko ye tan de silamɛ min bɛ jinɛ la tɛ adamaden na tontigi min bɛ jinɛ la tɛ buna adamaden na bɛɛ ni kelenya ni balimaya min bɛ jinɛw fɛ n'o tun b'an fɛ an tɛ marifa ta ɲɔgɔn kama donc jinɛ ko ye tan de a tɛ Ala ko tiɲɛ mais n'i y'a sira wɛrɛ fara kan sa a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ min man di Ala ye sinon jinɛ bɛ sinon o b'a fɔ jinɛ ko kuma yɛrɛ cayalen don bi cogo min na sɔn karisa ye jinɛtigi ye sɔɔni kelen fila karisa ye jinɛtigi ko awa n ko jinɛ bɛ san mɔgɔw bɛ jinɛ san ka don a yɛrɛ la ka jinɛ san ani jinɛ ye mɔgɔ min yɛrɛ kanu ka b'a ma wolo e sigi fɛn kelen don min ye jinɛ san a bɛ se ka jinɛ san ka jinɛ kɛ a ka couverture ye mais ko wɛrɛ b'a kɔrɔ ani jinɛ ye min yɛrɛ kanu ka b'a ma bange fɛn kelen tɛ dɛ a bi komi n'i ye so ni fali bila kurusi la o tiɲɛ bɛ dɔn cogo min na jinɛ ko in bɛ ten de dɔw bɛ yen olu halakilen don k'u kɛ n'i bɛ cɛ k'i kɛ muso ye i b'i dogo jinɛ tɔgɔ kɔfɛ bon kulusi bɔ jinɛ yɛrɛ fana b'a dɔw bolo wa n kɔni ma olu ye kulusi bɔ jinɛ bɛ dɔw bolo ayiwa ma olu ye bayatigɛ jinɛ a caman bɛ yen ne ba bɛ k'a fɔ cogo min na a bɛ ten jinɛw bɛ yen wala jinɛw bɛ yen jinɛ ko ye tiɲɛ muso dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ bannen don musoya la k'u yɛrɛ kɛ cɛ ye olu bɛ jinɛ dɔ ta ka tɔgɔ da u yɛrɛ la ko jinɛ de bɛ hali n'a sɔrɔ jinɛ b'o tigi la u bɛ fɛn wɛrɛ de kɛ min tɛ jinɛ ko ye donc ani jinɛ ko yɛrɛ fɛn kelen tɛ ok faamuyali sɔrɔ olu la kosɛbɛ parce que sisan jinɛ ko tɛ ka faamuya
a bɛ faamu dɛ n'i ma sa faamuyɔrɔ la jɛgɛ kelen toli bɛ jɛgɛ bɛ kasagoya or que jinɛ bɛ yen ne tan don et puis Mali dugukolo jinɛ yɛrɛ ka farin a ka farin fɛn bɛɛ et puis a tɛ n'i tuguna jinɛ la yɛrɛ ko jinɛ y'i kanu m'a fɔ i ka dunufɔlaw ye ka taa ko n bɛ taa san dɛ jinɛ ki mais awa arasa bɛ ne kun gansan ne don e fɛ ko jɔn bɛɛ bolo bɛ don ne kunna buna adamaden bɛɛ bolo tɛ don ne kunna ne arasa kɛ parce que ne y'a ye fɛn dɔ de bɛ yen fɛn dɔ bɛ ne lafiya ka tɛmɛ ko dɔ kan mɔgɔ sugu kana yira fan bɛɛ fɛ donc jinɛ bɛ mɔgɔ la kanda n'a y'i ta a b'i kɛ mɔgɔ dɔ ye mɔgɔw ɲɛna i ni tɔw tɛ sugu kelen dɔw b'a fɔ k'i ye mɔgɔ qualité nin ye dɔw b'a fɔ k'i yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko i jamana dɔw b'a fɔ k'i ye mɔgɔ sugu dɔ ye o si t'i sugu ye o si t'i dɔn i kunnafɛn ye min ye i yɛrɛ de b'o dɔn donc jinɛ bɛ yen mulubala jinɛ ne kan to ma dɛ jinɛ yɛrɛ de ko don famille sɔrɔ la mulubaliya jinɛ ko tɛ dɛ jinɛ yɛrɛ de don gɔnga o de ko don gɔnga o kɔrɔ tiɲɛ don o de tan de don filakan na gɔnga o kɔrɔ ko tiɲɛ de gɔnga Sadio ne b'i su kosɛbɛ i yɛrɛ b'o dɔn i ka jinɛ i bɛ jinɛw ta de A jusqu'à Z n bɛ caman kɛ mais n t'a bɛɛ dɔn i ka dɔnkili dɔ bɛ i b'u ta daminɛ na depuis bɔrɛ jan na fo ka taa bila n b'a daminɛ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw la ka na fo kana se batugu ne ma mais n t'a bɛɛ dɔn a bɛ se ka kɛ n bɛ pan dɔ kunna ou bien n bɛ fili ne t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn o ye tiɲɛ ye e yɛrɛ ko cogo di o ko la jinɛ ko in i yɛrɛ bɛ ka dɔ fɔ a la dɛ 1P ne ba y'a bɛɛ fɔ ka ban e ba y'a bɛɛ fɔ ayi kana to k'a kɛ i ba y'a bɛɛ fɔ ye dɛ mais sisan a bɔra ka bɛɛ fɔ Sadio i hakili to o yɔrɔ nin na jinɛ fɔli ma ɲinɛ i kɔrɔ i bɛn'a da mɔgɔw de bɛ ko kɛ ni kolankolon ye et puis ka ko ta ka u dogo a kɔfɛ sinon ne ba y'a bɛɛ fɔ ka ban artiste kunda yɛrɛ molobaliya de don a ma dɔw ye molobali de dɔrɔn banna sinon jinɛw bɛ yen jinɛ ye tiɲɛ jinɛko ye tiɲɛ mais dɔw de ta tɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔw ta tɛ tiɲɛ 1P an bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen réseaux sociaux kan tu es jeune TikTok yɛrɛ sisan ma falen don rivalité ko bɛ cogo di bi concurrence bɛ dɔnkilida la fadenya e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo di denmisɛnninw ka musique ko bɛ cogo di avenir b'a la wa avenir t'a la ni fadenya ba in na mɔgɔw tɛ ka jɛ ka baara kɛ bilen fo mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn ka baaraw lagosi est-ce que fadenya bɛ yen bilen depuis an kɔrɔw tɛmɛna i b'a ni Gaspi tɛmɛna fadenya ma kɛ tuguni fadenya tɛ an bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ bɛɛ dɛmɛ awɔ bɛɛ bɛ bɛɛ dɛmɛ 1P ko ten dɛ tiɲɛ don bɛɛ bɛ bɛɛ dɛmɛ artiste a bɛɛ bɛ bɛɛ dɛmɛ fo ni kungo ma wuli sinon bi an bɛ don min na ko bi artiste bɛɛ bɛ bɛɛ kungo kɛ clash ninnu don bon clash o ye dɔnkili partie dɔ de ye e bɛ fɛ ka fɔ sisan o ye baara kɔnɔna ye quoi voilà o ye baara kɔnɔna baara n'a taabolo don voilà ok o t'a yira k'aw tɛ ɲɔgɔn kungo kɛ donc aw b'aw ni bila fili kɔnɔna na kɛ a n'o fana tɛ kelen ye aw tɛ fili la o aw bɛ ka clash min a kɛra de o ouais 1P ko k'ale tɛ kuma bi 1P n bɛna fura ɲini e la sisan 1P ne bɛ fɛ i k'i ka acapella filanan kɛ yanni an ka taa Mama Sadio Sidibe fan fɛ cɛ tɛ dɔn anw ka dugu la ni ma foronto mugu nɛnɛ i tɛ dɔn anw ka duguba in na wa muso tɛ dɔn anw ka dugu la min ma foronto mugu nɛnɛ i tɛ dɔn anw ka duguba in na e ɲɔgɔn t'i ba denw na o ye tiɲɛ ye a tɛ muso wɛrɛ denw na ne ko galon b'i da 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 n'i ye nale ci cogo tɛ na lajɔbaga tɛ na kunbɛ cogo tɛ na a ye taa fɔ aw matigi ye ko denkura dɔ bangena a ye jinɛw wele cɛ ko kamanagan dɔ bangena wɔkulaw ka wele ko nangamaden dɔ bangena n'i ye nale ci cogo tɛ na lajɔbaga tɛ na kunbɛ cogo tɛ na cɛ na ci cogo tɛ la ne den tɛ ci cɛ na ci cogo foyi t'a la 1P an bɛn'i bila Sadio ka kalandenw fɛ o tɛ yan problème foyi t'a la a bɛ se dɔn na dɛ bon ne den a fana bɛ sɔn ka jeniyɔrɔ fin dɛ
delila ka fila don ne ko jumɛn na k'a tora kɔfɛ o ma nɔgɔn a fɔ k'an ka ko dɔ kɛ n'an ma se k'i da dɔɔnin jɛ la an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'i dan fɛn bɛɛ la na gonga fulaw n'u ka fɛɛrɛ fila fɛɛrɛ ka bon fila de bɛ miliyɔn to a bolo dɛ ka basijalan dun gonga cop a ko kɛra hali bara o ɲɛfɔ kɛ mɔgɔ kale ko wari t'aw bolo ka sɔrɔ wari bɛ yen o tuma kuma tɛ nin kɔfɛ i bɛ k'a daminɛ dɛ o ma fila dɔrɔn de bɛ compte bloqué kɛ i bɛ k'a daminɛ i bɛ se k'a laban n b'a laban dɔ fɔ ok dɔ fɔ an ka taa ok Sadio Naam. an ka taa an tun ye min fɔ an y'a bila yɔrɔ min na an k'a daminɛ nziri in ko di segin a kan kɛ komi e de y'a bila o bɔra jan fo ka taa bila i yɛrɛ nana batuguni na Sadio an b'i bolo bi e n tɛ se k'o bɛɛ fɔ dɛ a tɛ kun heure kɔnɔ a ka jan awa e ma deli ka taa ne filmer dɔnkili tɛ se ka fɛngɛ fɛngɛ yan ayi ni y'a raccourci tɛ dɔnkili n'i la y'a daminɛ kɔni fo n k'a bɛɛ kun cɛ de n bɛ se ka a kɛri kɛ ka dan yɔrɔnin dɔ la mais n'i ko n k'a daminɛ normal la fo ka taa i sago a tɛ kun i ka heure kɔnɔ dɛ ok an ka kɛ kɛri ye tɔɲa kɔnɔ wuli kan do maɲuma sɔlankolon tɛ ko ne bina maɲuma no ko ɲuman dɔ maɲuma sɔlankolon tɛ woloba ɲuman ne bi barika da ale wolona mama ne bi ko ɲuman dɔ sidibe sitan ne bi barika da jinalu le a ye wuli barola jina kodi wina ane nana dongli dala aw be foli la jina du ay wuli ne we wango jina kodi ay wuli jisrondo jina du ay wuli ne dum fi jina kodi ay wuli mama yira jina du ay wulangantolo siribe Sadio bi barola aramade achenendo kainti mais mission kuncɛ sisan Sadio ya kuncɛ a bɛ kɛ kɛlɛ an ka taa fɛ yɔrɔ a m'a bɛɛ da dɛ bon ni ko n k'a bɛɛ da ne bɛ se k'a bɛɛ da o a ma fɛ ayi a k'a kaɲi tɛ a kaɲi don a heure kɔnɔ a kaɲi n y'a faamuya Sadio sinon ne pɛrɛlen don a kama mais a tɛ kun i ka heure kɔnɔ N ne y'a dun faamuya. tɛna dɔ tɔgɔ fɔ Sadio ka dɔ to yen depuis an bɛ Sadio dɔn depuis les années 1000 avec Donkela, elle est toujours habillée en traditionnel. Sadio, il m'a changé, il m'a fouillé, culture bibolo bala. Sadio, il be kase ko matarafa parce que souvent il y a culture ta bala, fin do be ni mo luke, il est art konnana, il te war soro mais toujours il m'a changé. Mogo yi do chogo na ibo chogo keleni la. I ka secret jumɛn Sadio? awa secret foyi tɛ n'i bɛ mun fɛ dɔrɔn i ka ko fɛ ne africaine original de Origigi sans produit gagné. wala ne tɛ falen foyi tɛna ne falen ni ala yɛrɛ ma ne falen Okay. awa ni se bɛ ne hali ne bɛ samara min don a bɛ dilan Mali la maliyɛnya de ka di ne ye a ka di ne ye ne ye maliyɛni original de i b'a ye ne taara jamana o jamana kan hali n'a sɔrɔ jamana in ye jamana ye k'olu ka bololankolon ye milliardaire ye ne b'a yira ko fɛn dɔ bɛ Mali la tɛ se fɛn dɔ bɛ yen n'i ma k'i yɛrɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'i fɛ o C'est vrai. ni fana art dɔ de o culture ka di dɔ ye tradition ninnu ka di dɔ ye dɔ bɛ yen a ka d'o ye k'a to ka tubabu fɛnw de don bon awa ne bɛ fɛn bɛɛ don mais ni ne bɛ n ka baara kɔnɔ tradition de ka di ne ye Tradition. bi yɛrɛ n fɛrɛlen tɛ n yɛrɛ ma parce que n'a bɔgɔla ja n kun b'ale dɔɔni o seerelen dɔ sinon n tun y'a fɛ k'o don Ik bu ale don. n na kolonkisɛli tun ne na bi mais comme kolon dɔɔni bɛ n kun na Awo. awa a ka di ne yɛrɛ de Mali fɛn yan'an ka fɛn wɛrɛ ta k'a la yan ba Mali ta in de ka di ne ye a kɛra bɔgɔ ye o a kɛra fini ye o a kɛra kolonkisɛ ye o n'i ye sanu di ne ma ni ne y'a don n fari la aller retour la a bɛ bin ne kɔ mais ne bɛ kolon don mais kɔnɔ don n bɛ se ka si n'a ye ka tilen n'a ye donc ne africaine original de n tɛ falen n tɛ kɛ foyi ye ni africaine tɛ A t'es changé, toujours la même. hali ne bɛ Wow. musitulu de la Hein? wallahi bilahi Wow. tu vois non C'est rare ka artiste ye e yɛrɛ ka degré la ko a tɛ sanuba ninnu don ka mesibaw don brésilienne jusqu'à a ka baara kɔnɔna na. bon brésilien taɲa tɛ o Awɔ mais brésilien k'a bɛ ne don. bolo ne arasa kɛ don min na n kunna 2017 n y'a décidé ka arasa non 2018 n ye arasa kɛ n kun don min na brésilien tun bɛ n bolo fo sigiyɔrɔma 5 wallahi ala de tulo bɛ n kan na n ye mɔgɔw wele k'a bɛɛ d'u ma parce que n b'a dɔn i b'a kɛ. n ka teli
ni n ko n bɛ fɛn min kanu n b'o de kɛ n tɛ se ka fɛn fila kanu aw hali ne tɛ terimuso fɛ ka sababuya kɛ n t'a fɛ ka fila fɔ i kɔ n tɛ muso ka teriya la n t'a la fila ko fansi man di ne ye i ni artiste tɔw ka relation bɛ cogo di featuring bɛ ni mɔgɔ cɛ ou bien c'est en cours a bɛna na don n'a nataw la bon a bɛ na de sinon ni mɔgɔ minnu ye featuring kɛ o tɛ featuring ye jama jɛ baara o tɛ featuring ye mais a bɛ na mun y'an ti ka kɛ n sirannen de don musique yɛrɛ ɲɛ n sirannen don mɔgɔw ɲɛ musique kɔnɔ munna Sadio i ka kɛ yiri kelennajɔ ye sisan k'i ka baaranin kɛ ala mana i kanubaga minnu ɲɛsin i la o ka fisa sisan ni dɔ ye featuring kɛ ala ye maa ye mɔgɔw ka farila joli tɛ kelen sanga tɛ kelen featuring kɔnɔna na an ka o tigi ka sanga bɛ se ka bonya ne ta ye ou bien ne ta bɛ se ka bonya n'a ta ye faniw de bɛ na an don ɲɔgɔn na k'an bila ɲɔgɔn na donc o de bɛ ka featuring goya ne sinon a ka di ne ye ne ni mɔgɔw ka featuring kɛ mais n bɛ k'a lajɛ ko tɛ bɔ mun na n'o tigi b'a kɛ parce que foyi t'aw bila ɲɔgɔn na featuring ko la ni nafolo ko tɛ ne filɛ wari ka di ne ye kojugu mais ne tɛ wari fɛ e b'o dɔn ni ne n'i jɛra wari ko la n karilen don ka diɲɛ k'a to i bolo mais n'i y'a jira ko ne tɛ ko kalama wari kelen ni ne m'a dɔn e t'a dɔn wow voilà sinon ne ni mɔgɔ tɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye wari ko la parce que awa ne ye wari ye ɲa la ne m'a fɔ ne t'a dɛ k'an bolo don nafolo la euro dollar suète wari tɔgɔ de kɔrɔmu wa kɔrɔmu de kɔma suète voilà ka poulet wari dun ka suisse wari dun i y'a faamuya ka Angleterre wari dun tɛ se ne ye n bolo don wari la hari ni n ta tɛ parce que n'i ko ko i ye wari ye k'i ye wari minɛ mɔgɔw b'a fɔ ko mun de b'i bolo n'o tɛ maliyɛnw tɛ fɛn dɔn f'i ka kɛ duba ni mobiliba kɔnɔ tous les temps sanu ka y'i la fo yan o de fɛntigiya ye or que o tɛ fɛntigiya ye fɛn ni kungo ne t'o fɛ a ka di ne ni ala bɛ n dahirimɛ diya kungo tɛ mun kɔ o de ka di ne sinon nafolo tɛ ne ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na fo n'i y'a jira ko ne tɛ ko kalama ne b'a jira la k'i fana t'a dɔn o kɔni ne don wow merci bravo chapeau à toi One P i ye Sadio lamɛn dɛ vraiment i kan ka conseil caman caman de tirer n ye caman faamu yɔrɔ ok One P Siaka Sangare One P tɔgɔ in yɛrɛ sɔrɔla cogo di bon One P a sɔrɔla i b'a dɔn ne n y'a f'i ye au début kabini n ka dɔgɔmɛ musique fɛ bon an nana don rap lamɛnni la Iba One ne tun bɛ yen a ka musique ka di n ye a ka album fɔlɔ ye double album fɔlɔ yɛrɛ a dɔnkili ka dɔgɔ ne kun tɛ se min yɛrɛ la yanni n ka dɔnkilida daminɛ bon Iba One yɛrɛ de tun ka di n ye a tun ka di ye o début u bɛ n wele Chapeau One Chapeau One voilà bon parce que Iba One ka di n ye Iba One ka One ne fara n tɔgɔ kan bon nana sisan an ye tɔgɔ ye moderniser ka na ni One ye kɔfɛ ka Chapeau in bila ɲɛfɛ One P quoi P juste ça o dɔrɔn de don a nana tan ne ok faamuyali sɔrɔ i ko Iba One tun y'i ka idole sisan dun bon hali sisan o kelen don i ka idole de don i b'a lamɛn toujours n b'a lamɛn toujours ok i ka mixtape nin kɔnɔna na i bɛ mɔgɔ fasada de da ka caya wa ou bien non c'est toujours mandeng n tɛ mɔgɔ fasada kɛ ka caya a man ca n ka baara la i yɛrɛ de b'i ka texte an sɛbɛn ka société kɔnɔna ko minnu bɛ kɛ société an kɔnɔna ka denmisɛnniya la an bɛ minnu kɛ ani an ka jeunesse bɛ min kɛ tɛ se fɛn minnu bɛ ne ɲɛkɔrɔ quoi i b'a ta n bɛ fɛn minnu ye quoi voilà n bɛ fɛn minnu ye ani n bɛ fɛn minnu dɔn ne bɛ baara kɛ n ka inspiration caman bɛ bolo olu de kɔnɔ n ka dɔnkili caman bɛ bolo olu de kɔnɔ ok i ka projet ye jumɛnw ye don n'a nataw la bon a ka di n ye ka tɛmɛ Sidiki Jabate la ka tɛmɛ Iba One na ka tɛmɛ Sadio Sidibe la ka tɛmɛ Sadio Sidibe la Sadio taara Suède Anglais a bɛ ka yɔrɔ minnu tɔgɔ fɔ an bɛ fɛ ka tɛmɛ o bɛɛ la n bɛ fɛ ka baara kɛ ka taa nin bɛɛ tɛmɛ o bɛɛ la ni Ala sɔnna a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ la ala k'o kɛ ok One P ani Sadio comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la Sadio conseil ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin i ka faniw ma bon ne bɛ n ka faniw fo fɔlɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'i y'a mɛn an bɛ dɔnkili da ka courage sɔrɔ olu de bɛ courage don an na fani minnu b'an bila kɛlɛ la an ka foli tɛ olu ye olu ko tɛ
parce que dɔ bɛ mɔgɔ bila tasuma la ji t'a bolo ka faga o t'i ka fani ye o ye jugu dɔ de y'a ci ma donc kan t'olu ma an ka di minnu ye hali ni fɛn t'u bolo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ ye k'u k'an dɛmɛ ni duwawu ye sanga ani waati u kana an bila fɛn na fɛn min b'an tɔgɔ bila réseaux sociaux kan u k'an bila fɛn na min b'an tɔgɔ se réseaux sociaux kan o ɲuman ye mais u kana to an ka ko kɛ min b'a to mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ kɛ an concurrent ye concurrence yɛrɛ tɛ problème ye mais Mali ta de ye kungo ye donc ka foli bɛ fani bɛɛ ye ka foli bila n yɛrɛ terimuso bɛ France wasa Sanogo filanin don ka foli bila Nana Mayiga ye ni n ko n ka bɛɛ fo kɔfɛyɔrɔ la dɔ bɛ dimi k'u ka hakɛ to émission heure ka dɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka foli bɛ Ibu Sise bɔrɛ ka Ibu a karamɔgɔ Indu Kati n ka foli bɛ Aïssata Tamba ye n ba tɔgɔman don ale fana b'a fɔ ne ma k'a fa muso parce que bɔrɛ den de ye Tamba ye n ka foli bɛ n yɛrɛ karamɔgɔ ye maaw de ye ne ko kan jɛ n ka foli b'u ye n tɛ se ka tɛmɛ o ka jinɛtigiw cɛ la sinon a bɛ caya ka da maaw tulo kan fana bɛɛ lajɛlen welelen don fo n'a kɛra min b'a fɛ ka n ka fɔli latiɲɛ bɛɛ welelen don le 14 Afrika so kɛnɛ kan ne de ye invité principal ye le 14 nin kalo décembre le 14 décembre 2022 kalo nin tɔgɔ fɔli ma nɔgɔ ma tubabukan de décembre voilà décembre kalo yɛrɛ de ko do cɔ le 14 mercredi nata bɛɛ welelen don min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan minnu bɛ Mali kɔ kan olu k'an dɛmɛ ni duwawu ye Orange Money fana tɛ problème ye o b'an dɛmɛ n'o tɛ mɔgɔ min bolo i sigi nɔ la i ka duwawu k'an ye Ala ka ɲɛnajɛ in don san kɛnɛmaya na k'a sigi hɛrɛ ka wuli hɛrɛ ka foli bila n sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n sigira yɔrɔ dɔ la sisan a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan Sabalibugu ani Kalaban furancɛ la mais ne bɛ Sabalibugu de fɛ n ka foli bɛ n sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kabini ne donna yen b'a fɔ ko ne ye san 10 de kɛ yɔrɔ in na n ka foli b'a makɔrɔ n'a denmisɛnnin bɛɛ ka n ka folikɛlaw fo ka n yɛrɛ ka maninkamuso fo Nansu Kamara o bɛɛ tɛmɛnen kɔ n'i y'a mɛn n bɛ n di n kɛlen don oui ne de n'i y'a mɛn muso y'i diya surtout artiste musoman k'a ye k'i ma di diɲɛ ma i cɛ de y'i sutura n ka foli bɛ n furukɛ ye Mamadu Jalo ani famille Jalo bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni n donna mɔgɔ gasi la o ka yafa n ma parce que kuma bɛ mɔgɔ nɛgɛn souvent surtout a ka di ne da cogo min na a bɛ se ka kɛ n bɛ fɛn dɔ fɔ min man di mɔgɔ dɔ ye voilà Sadio faamuyali sɔrɔla o la 1P i ka ladilikan ani folikan bon n bɛ n ka fani cɛman musoman denmisɛn ani maakɔrɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka duwawu k'an ye hali bi sira in ka jan an mago bɛ dɛmɛ caman na hali bi sira in ka jan n bamuso yɛrɛ n b'a fo Sadio Sidibe a ka duwawu kɛ n ye kosɛbɛ ni Ala sɔnna Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la Ala k'an bɛɛ dɛmɛ kɔni o ye ne ka folikan ye ok faamuyali sɔrɔla Sadio an t'a kuncɛ ten dɛ dɔnkili bɛ da dɛ bi ta ye an bɛ ɲɔgɔn kɔ bi dɛ bi ta ye Sadio e n'i denkɛ tɛ se ka acapella dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa bon n'i y'an kɔrɔbɔ n bɛ fɛ k'aw kɔrɔbɔ don 1P i bɛ se k'an kɔrɔbɔ ne bɛ n bamuso suit i bɛ bamuso suit ayi ne den ne b'a fɛ k'e suit parce que ya tu vois non voilà n b'a fɛ ka lajɛ ni n bɛ se ka kalabanja dɔɔni k'i nɔfɛ ok problème t'a la mun na ye n ka fɔriso dɔnkili don man da ye n ka fɔriso ye mun ye ne ka fɔriso bangeba dɔw de ye ne ka fɔriso ye mun de ye n ka fɔriso ne ka fanu de ye ne ka fɔriso ye Sangare bari dija e bɛ taa ɲɛ tama ŋana ni tama yo Sangare bari dija e dun bɛ taa ɲɛ tama ŋana ni tama ne bɛ se misigi la kabako tɛ kɛni bɛ biti dɔn suya ko tɛ an bɛ nalen Mali bɛ ɲagami k'Afrique ni diɲɛ bɛ ɲagami min mana fɔ k'ale tɛ sɔn o ma dun can b'o kɛ saraka ye 1P Sangare bari dija e dun bɛ taa ɲɛ barika de bɛ nin na jigi de bɛ nin na bonya de bɛ nin na taɲɛ de bɛ nin na iyo Sangare bari i jija e dun bɛ taa ɲɛ n'Ala sɔnna fulaw de ye Sangare bari
Siribe Sadio wulare wanbi jija. Abinya na lasona ne ba. Garaba mama nyana nema ye jama nyana nema. O misri manana baraka dauye Muhammadullah ya Rasulullah garibare mama. Nyana nema. Garaba mama nyana nema yo mama. Nyana nema. Mane jali sombaliti jali kuma me fula ubi barola. Nyana nema. Mane no mo sombaliti no mo kuma me yo mama. Nyana nema. Mami mana bilala ala bitoro. Fladen keleba wiyone te bilala. Fla halala niya kele ala bitoro. No ala bitoro. Fladen kuloble niya kele ite tanya bara. Bada. Ni be munyo nyine flala. Ni be sabali nyine fla kundadu. Ni be maloya nyine fla kunda. Maloya te fla kamina imadafa yeka fla madafa de. Chano. Flaude isangare. Ba. Amesi jo minani ye jaloye. Why? Flaman koroni jaloye. Makonya fula jalo jeri. Gafure wala jikido I jalo. Sadio furura do jalo la. Amana digi moko mina ikage jalo ye jalo la ka faringo ju. Chano. Obete menenko. Jakite fulalu au ka fari. Olu ye ne karamɔgɔw ye. Siribe sirinko la birikone wasolo amana siri fɛnba min na bɛ yiriwa. Amana fɔni fɛnba min na fɛn malankolon don. O tɛ mago ɲɛ adamadenya la ni tiɲɛni tɛ. Fulaw la lagare sangare bari. I mana fula kɛlɛ cogo cogo ni sera sangare la kama an bɛɛ bi kɛlɛ kɛ. Lagare ko tɛ tulonkɛ ko ye. O ye dugu wuli de o. Sangare bari. Flala sangare bari keleba ibe dugu wuli ibe dunuya ci na fara lagare duba la lagare keleba ni alamandi na fara lagare duba kono lagare keleba ni alamandi na fara jamana kono lagare keleba flawla lagare ko do ni akele ni alamandi gafure awawi mbi bargada gafure ngiga barika kanu de la kanu te fenolin don fa ammi ayuba wele ndirge a trolin baby ka uba wele enterike a trolen bebi ni alaka baray alaka hina ajuba baba la do malikiyama alaka yafama kata nofe nga marezi la madereme kelen dama suno animateur ka ca journaliste ka ca ni ma di do ma uti laje ne kanuma arnesi ula mbaw barkada ne kanu ba journaliste wula mbaw ko nyumano sabi fenten kun te fendi mo ma foni kademi wan bi ni journaliste yi kanu bulo nan fulo kama ni mo wore ya son kateme yi kan abi buruje kofe tiano animatrice na yi kanu bulo la wari kama mo wore mona son kateme yi kan abi la bla mo ni fi he obi buruja tiano o teni yoroni ye aw be ni émission tɔgɔ dɔ o dunuya ha ni tɔgɔ de ko ma dɛmɛ ba ni ma sankɔrɔta ba ni bɛ digi la o bi bila yelen na ni bɛ yelen na o bɛ yelen sankɔrɔta ka caman fara ka diɲɛ bi dɔn mali kunnafoni a y'aw yanba ne nana aw dɔn e gariba mama yo merci ala bravo Sadio Isiribe One pi isangare. Afla ko kainte. Be chiro Madame Diallo Sadio Sidibe. Ni be ka nyere fi te kanyefo. Malema fa. Ni afa. Oh, Sadio akata kamera kai akati. Bon, akati. Uyaya. Madame Diallo Sadio ama fo Madame Diallo. Madame Diallo. Sadio Sidibe. Madame Diallo de ali alkiyamani ala sona furu ka ke ne be furu. Diallo la kauma et puis nche to ko be Mohamed Diallo. Aba. Gonga Mohamed Diallo ami fo ni yorola dantalaw ambalma malik na foni la jabako on boraka Madame Diallo Sadio Sidibe lame aleni 1P sabelebele sakunusa ha
Waaw. An bɔra k'olu le lajɛ sisan u y'u ka projets fɔ an ɲɛna an bɛ dugawu k'u ye Ala ka se d'u ma u ka se k'u ka projets réaliser dans les jours à venir. A kana ɲinɛ dɛ le 14 décembre 2022 Sadio ka Africa Show bɛ yen nɔ. Palais la tɛ. Awɔ Café des Arts la. Café des Arts la Palais de la Culture Balabugu. An b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ le 14 décembre. Bɛɛ welelen. Merci.